Mali cɛ ani muso an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. Mali kɔnɔ yan ale ni Mali kɔ kan mɔgɔ o mɔgɔ sɔgɔlen do bi an ka page la ni o ye Mali kura taasira ye. An ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. K'a yira k'a fɔ ko bi ye an ka émission ni ye a tako 10nan ye n'an b'a fɔ a ma ko chronique Mali kura. Ko dɔgɔkun kɔnɔ kibaruya minnu kɛra ka an da don a la siɲɛ fila ko o fɔ jamanadenw ye ale ni jamana kɔ kan bɛɛ k'i ka tata sɔrɔ a la. Ka kuma ɲɛfɔ ale ni anw yɛrɛ hakilinata ye mun ye ka tila ko o fɛnɛ fɔ ko o fɛnɛ fara kan ka o kuma ko o lase aw balimakɛ ni ale Ibrahima Maka Keita ye ani o de bɛna bi fɛnɛ ka na hakilina ka a baro ɲɔgɔn fɛ. K'a yira k'a fɔ ko bi kan ka hakilina a bɛna ta thème 3 ɲɔgɔnna kan i komi an bɛ to ka a ɲɛfɔ cogo min na. A thème fɔlɔ o bɛna kɛ sifinkulu yɛrɛ ka hakɛ u ka baara kan ka kɛ jumɛn ye jamana ko la kuma min na ni jamanadenw wulila k'a fɔ ko an ka jamana kura an bɛ fɛ o de ka kɛ an tagabolo ye. Anw yɛrɛ ka baara kan ka kɛ jumɛn ye an ka o jamana kɔnɔna la. An ye o hakilina in ta ka da jumɛn kan. Barisa sifinkulu ka tɔn bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko CNJ o sigili minnu kan ka kɛ an bɛna an da don a la fitinin ko o ɲɛfɔ mɔgɔw ye. An ka tako filanan i n'a fɔ an ka babu dɔ in tɛmɛna kan cogo min na o de ye k'a fɔ ko Russie ministre des affaires étrangères n'a bɛ fɔ a ma ko Sergei Lavrov a ka tɛmɛli mun ni a kɛra farafinna dugu dɔw kɔnɔna la ni o dɔ ye Congo ku ye ka se Burkina ma fo ka taga a laban Tchad ma. O kuma kelen yɛrɛ kɔnɔna la an ye k'a fɔ ko Russie vice ministre de la défense ale fɛnɛ tɛmɛna Mali la yan ka tila ka tɛmɛ Burkina hali ka se ka tɛmɛ fɛnɛ Niger an bɛna an da don o fɛnɛ la ko o kuma ko o walawala ni Ala ka jɛ ye. O kɔfɛ an ka thème laban i n'a fɔ an bɛ to k'a fɔ cogo min na ko an ka armée a bɛ ka baara mun boloda i b'a ye k'a fɔ k'an ka yɔrɔ min bɛ yen ni o dabɔlen don armée ka finitigilakaw ka kibaruya jansɛli ma. Kalo kalo ale bɛ lasigi kɛ ka tila ka ɲɛfɔli kɛ fɛn minnu ni o baara minnu kɛra kalo kɔnɔna la ko olu ɲɛfɔ n'an b'a fɔ a ma ko DIRPA o ye lase minnu kɛ an bɛna an da don o la i n'a fɔ an kun ye a sen ta u ɲɛ kuma min na an ka émission dɔw kɔnɔna la donc bi an bɛna walawalali fitinin kɛ a ko la. Ni ne bɛna kɛ babu ye minnu bɛna kɛ an ka bi émission a tako 10nan ye. Ka hakilina jigin kɛ ko mɔgɔ o mɔgɔ ni o mago banna ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ou bien a kɛra émission ka u ka hakilina di a la ou bien a kɛra publicité ou bien dɔwɛrɛw fana bɛ yen ni an b'a a fɔ a ma ko ka taga aw yɛrɛ ka activité min bɛ yen ka taga a lajɛ couverture médiatique ka a la baara ɲɔgɔn fɛ. An bɛɛ bɛ se ka o baara an bɛ se k'o bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ mago banna o b'an sɔrɔ numéro la numéro ni o ye 94 68 35 99. An yɛrɛ ka todunkan na n'an b'a fɔ ko 94 68 35 ale ni 99. N'aw ma se k'o numéro sɔrɔ numéro filanan ni o ye 79 49 08 70. An yɛrɛ ka kan na yan ni o ye 79 49 08 ale ni 70 ni mɔgɔ o mɔgɔ ye nin wele o ni an bɛ se ka jamukan ye an bɛ se ka a baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ale ni baara wɛrɛw ka se ka olu fɛnɛ hakilina ka a la ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ. Ni ne hukumu kɔnɔna la an bɛna don an ka bi babu tako fɔlɔ la ni o de ye k'a fɔ ko kuma min na an ka jamana wulilen don k'u jɔ u kɔnɔna k'a fɔ k'an ka jamana tigiya ko an yɛrɛ bɛ wuli ka o kɛlɛ kɛ an yɛrɛ ye. Yala sifinkulu olu jɔyɔrɔ kan ka kɛ o ye cogo di o baara o kɔnɔna la. I n'a fɔ an ka président Assimi Goïta a yɛrɛ de la k'a fɔ cogo min na ko nin ye sifinkulu olu ka fanga de ko wa ko ni an filila nin na ni an échouera nin na ni ale échouera tiɲɛna o bɛ kɛ sifinkulu bɛɛ ka fili de. O kosɔn an bɛɛ ka wuli ka jɔ o kan ka kɛ kuma bɛɛ an ka autorité an bɛ se k'u ladɛmɛ cogo min na an bɛ se ka an ka baara an bɛ se k'o kɛ cogo min na yalasa jamana a bɛ se ka bɔ jugu bolo ale ni jamana a bɛ se ka yakubaya cogo min na. O de hukumu kɔnɔna la bi anw nana ka na an da don o ko a kɔnɔna la barisa i tɛ taga jamana foyi sɔrɔ
ko jamana bɛ se ka jɔ a kɔnɔna n'o y'a sɔrɔ ni sifinkuluw tɛ i b'a ye k'a fɔ ko o de ye hukumu yɛrɛ kɔnɔna la farafinna a bɛ kɛlɛba minnu kɔnɔ ni o de ye k'a fɔ ko ka na si la sa ka a ɲɛsin an ka jamana ninnu ma i b'a ye k'a fɔ ko a kun belebele fɔlɔ k'a fɔ ko an ka dugukolo nafolow kɔfɛ a kun belebele dɔ ye anw yɛrɛ ka sifinkulu mun ni o bɛ ka yakubaya anw ka jamana o kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko n'i taara farafinna fan o fan kuma o kuma ni dugu tɔw bɛ yen ni olu ka sifinkuluw de bɛ ka dɔgɔya i b'a ye k'a fɔ ko olu ka population u bɛ ka kɔrɔ ka taga a fɛ farafinna ta o bɛ ka kɛ contraire de ye barisa anw ka duguw kɔnɔna i b'a ye k'a fɔ ko sifinkuluw de bɛ ka caya ka tɛmɛ bɛɛ kan kuma min na ni o baara bɛ ka kɛ i b'a ye k'a fɔ ni anw ma kɛ sababu ye ka se k'o sifinkuluw k'a labɛn cogo la k'a latɔbɔtɔ cogo dɔ la a bɛ kɛ sababu ye ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ na a essayer ko olu de ta ka adresser anw yɛrɛ ka jamanaw kɔnɔna la cogo min na i n'a fɔ ko fɔlɔ an y'a jateminɛ cogo min na tubabuw nalen an ka jamana kɔnɔ u y'o de hakilina u y'o sɔrɔ k'a fɔ k'a fɔ k'i ka jamana k'i ka a kɛlɛ kɛ k'a fɔ k'e ka jamana ɲɛmɔgɔ k'i k'o kɛlɛ kɛ ko a bɛ gɛlɛya i bolo ko nka ko n'i sera ka sababu sɔrɔ ka taga fɛɛrɛ ɲini a yɛrɛ jamanadenw ka se ko olu hakilila min ka a ta i yɛrɛ ka sababuya fɛ i b'a ye k'a fɔ ko baara ko a bɛ nɔgɔya i bolo o de kosɔn an y'a ye k'a fɔ ko hali an ka ɔkɔliw tagabolo kunna tubabuw kun nana ni o système de minnu y'a kɛ ni corruption ni a carila yuruguyurugu a carila maliyɛn yɛrɛ sugu o ma se ka dɔn tuguni yɛrɛ k'a kɛ k'a fɔ ko fɛn o fɛn kun ye danbe ko ye o caman kɛra anw bolo sisan o tɛ baasi ye anw ci fɛn o fɛn kun ye maloya ko ye diɲɛ kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko ni a kun fɔra an kun ma ko kari ke e fana bɛ nin kɛ yan i b'a ye k'a fɔ ko sisan ko o de kɛlen don disigosi ko ye anw ka mɔgɔw bolo barisa o baara de kɛra ko o labɛn k'a kɛ ko yuruguyurugu suɲɛni ni ne kalan kɛra an kun fo ka n'a kɛ anw ka jamana kun binna dingɛ kɔnɔ ni anw yɛrɛ t'a dɔn tuguni an kan ka bɔ cogo min na k'a fɔ ko kalan ko a ka ba sigi o bɛɛ kun kɛra anw ma gɛlɛya ye k'a fɔ ko anw ka jamana yɛrɛ a bɛ se ka baara kɛ cogo di ka a yɛrɛ bɔ nɔgɔ la o kun gɛlɛyara anw ka jamana kɔnɔ o système sugu de nana kɛ ni a conséquence kun nana ka na falen mɔgɔw la mɔgɔ minnu n'an ka société kɔnɔ anw ma dɔn ko mɔgɔ sugu minnu yɛrɛ kun don an ka jamana kɔnɔna la k'a kɛ jeunesse yɛrɛ kun tagabolo kun kɛra i n'a fɔ an yɛrɛ kun b'a fɔ cogo min na ko taa ɲini ni i ta tɛ sɔrɔ ko min na dɔrɔn e tɛ don o ko la i b'a ye k'a fɔ ko tiɲɛnibaga kuma min na ale nana e ka jamana kɔnɔ ko ale bɛ ka na tiɲɛni kɛ e mɔgɔ min kan ka kɛ o balibaga ye n'a fɔra ko e yɛrɛ bɛ ka kɛ o dɛmɛbaga ye ka taga tiɲɛni lase e ka jamana kɔnɔ yala o ko o bɛ se ka nɔgɔya k'a ye k'a fɔ ko hali n'i taara ko tourisme sira fɛ mun de ye k'a fɔ ko visiteurs ka na aw ka jamana kɔnɔ ko k'a lajɛ i tun bɛ taga sɔrɔ ko guides tun bɛ yen jamana bɛɛ ka nafolo jamana bɛɛ ka sɔrɔ ou bien dugu bɛɛ ka maramafɛn dɔ ale b'o o kun ta ko o di mɔgɔ kelen touriste kelen ma ka taga ni a ye kɔlɔlɔ mun bɛ tila ka wuli jamanadenw bɛɛ la kɔlɔlɔ min bɛ tila ka wuli o dugukɔnɔmɔgɔw bɛɛ la o kun tɛ maloya ye anw si bolo o bɛ cogo min na i b'a ye k'a fɔ k'anw ka jamana a kun jasira ka se o degré de ma ni mɔgɔw kun sɔrɔla anw yɛrɛ cɛla minnu kɛra sababu ye ka tila ka tubabuw dɛmɛ ka na ni filijuguw ka a kɛ anw ka jamana kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ ko tubabuw u nabolo ka ca u bɛ na ni éducation sira ye u bɛ na ni ONG sira ye kuma o kuma u bɛ na ni hakilinaw ye hakili min bɛ se ka hakilina minnu bɛ se ka kɛ ni anw ka sifikulu olu bɛ se ka tugu u kɔ cogo min na i n'a fɔ ko sagamɔnɛ kun jumɛn la walasa wari in u ka se ka di u ma dɔrɔn o de tun kɛra anw tagabolo ye nin hakilina in de tun y'a kɛ cogo la hali anw ka jamana politiki ni a kun kan ka sinsin o si kun ma se ka kɛ a ɲɛ ma barisa politisiyɛnw kun y'o hakilina de miiri ko anw ka jamana sifinkulu ko sɔngɔ min b'u la ko hali sɛ ko o sɔngɔ ka ca ni u ye barisa n'i taara sugu la sɛ sɔngɔ o bɛ daminɛ 800 na ko nka ko ni vote kun bɛ yen i b'a ye k'a fɔ ko 400 500 i b'a ye k'a fɔ k'an ka jeunesse o kun bɛ taa ka taga u baara o kɛ u bɛ taga o baara kɛ politisiyɛnw nɔfɛ olu dɔrɔn de kun kɔsɔn ninnu de kun fili kɛra anw ka jamana kɔnɔ ka n'a kɛ sababu ye fo ka jeunesse yɛrɛ ka a jasi hakilina ɲuman minnu kan ka se ka jamana la baara nin baaraw a bɛɛ gɛlɛyara anw ka jamana kun kɔnɔ k'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ko jamana o jamana walasa e ka se ka sinsin a bɛ kɛ ni e ka jamana sifikuluw de barisa cɛkɔrɔbaw tɛ se ka kɛlɛ kɛ o i b'a ye k'a fɔ ko n'i ye diɲɛ kɛlɛ o kɛlɛ ta a révolution ba fɛn fɛn bɛ yen i b'a ye k'a fɔ ko a kɛra denmisɛnnin kɛnɛkɛnɛw de fɛ barisa denmisɛnnin kɛnɛkɛnɛ o de bɛ se ka kɛlɛ kɛ miiriya ɲuman o bɛ se ka kɛ denmisɛnnin kɛnɛkɛnɛ la kuma bɛɛ o kosɔn
an ye a sabati k'a fɔ ko pour que an ka kɛlɛ a ka se ka ɲɛ sɔrɔ kosɛbɛ fo jeunesse o de ka bila o kɛra o kɔnɔna la. Barisa i b'a ye k'a fɔ ko tant que ni jeunesse ni anw ma se ka a organiser k'a labɛn ka ɲa, i b'a ye mɔgɔ wɛrɛ de fɛnɛ bɛna a ta ka a labɛn cogo la ka tila ka a mɔgɔ kelen ko olu bila jamana o la tuguni. O de kosɔn an ye hakilina fɔ ko walasa an ka jeunesse a ka se ka basigi, a fɔlɔ ye jumɛn ye? Ka se ka mɔgɔw k'u la organiser. U organiselen kɔfɛ ka tila ka sensibilisation kɛ fɛn min ye k'a fɔ ko conscience politique. Barisa o baara de kun dilen no politiciens ma. K'a fɔ ko jamana bɛ formation académique kɛ, nka fɛn mun ye formation politique ye o kun tɛ k'a fɔ ko militant ko, k'a fɔ ko aw bɛ kɛ anw ka politique dɔrɔn hakilina ye, o dɔrɔn t'o ye. Formation politique hali ka taga mɔgɔw bila vote nafa ye jumɛn? K'i sen don i ka jamana a baaracogo ɲuman na, a nafa ye jumɛn? Fɛn o fɛn ni a bɛ se ka na ni sigida yiriwa ye, olu hakilina a bɛ se ka lasabati cogo min na. Ninnu de ye hakilinaw ye ni anw ka jamanaw kan ka nin kɛ u tagabolo ye walasa anw binna dingɛ sugu minnu kɔnɔ o kana se ka kɛ tuguni. A filanan ye jumɛn? Ni o de ye k'a fɔ ko ka citoyenneté a ɲɛnɛma ni éducation civique mɔgɔw b'a fɔ cogo min na, ni a dan kɛlen no an ka classidenniw ye, ninnu kan ka kɛ sababu ye ka a layiriwa jamana fan bɛɛ fɛ, hali école bɛɛ kɔfɛ. Ka taga ni formation jamanaden ɲuman yɛrɛ tagabolo kan ka kɛ jumɛn? Yala e ka jamana n'a bɛ kɛlɛ kɔnɔna la e yɛrɛ baara cogo kan ka kɛ jumɛn? Ninnu kan ka kɛ hakilina ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw kan ka mun na baara walasa an binna dingɛ min kɔnɔ an kana bin o dingɛ kelen kɔnɔ tuguni. A sabanan ni an b'an hakili to a la o de ye k'a fɔ ko baara kuma bɛɛ an b'o kuma fɔ, kuma o kuma ni jamanadenw kɛra k'u tɛ baara la, i b'a ye k'a fɔ ko binkani sugu bɛɛ jamanadenw bɛ se ka exposer o la, k'a fɔ ko jeunesse ka tigi i yɛrɛ di drogue, gulɔ ou bien tiɲɛni fɛn wɛrɛw ma, a caman bɛ taga sɔrɔ ni baara ni a ma sabati kosɛbɛ. O kosɔn an ka jamanaw kan ka fɛɛrɛ ɲini cogo bɛɛ la baara o ka se ka walankata jamanadenw ka baara sɔrɔ, formation ɲɛnɛma o ka se ka kɛ jamanadenw ko, a kɛra jamana tagabolo ɲuman ye o, a kɛra hali formation professionnelle baara kalanw fɛnɛ o ka kɛ an ka jamanadenw kun u sigiyɔrɔ la, a kɛra fan o fan ye bɛɛ ka se ka hakilina o ɲɛnɛma sɔrɔ jamana o tagabolo o kɔnɔna la. O baara dɔ ni an bɛ se k'a fɔ k'an b'a an sɔnni sigi o la kosɛbɛ o ye sɛnɛ ye. I b'a ye k'a fɔ k'an ka jamana kɔnɔna la n'i y'a ta ka caya sɛnɛ an bɛ balo o de la ka caya. K'a fɔ ko sɛnɛ ko an ka okɔliw ka taga a ɲɛsin fɛn wɛrɛw ma, fɛn minnu ni a nafa a nafa tɛ se anw yɛrɛ ma anw ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ tagabolo la. I b'a ye k'a fɔ ko okɔliden ba joli bɛ bɔ, a bɛ fɔ o ma ko jeune diplômé, nka fɛn min ye baara ye o tɛ yen, olu kelen ka société fa fan bɛɛ fɛ. Yala mɔgɔ langolo mana na ni hakilina o hakilina ye u t'u sɔrɔ wa? Donc o kosɔn an ka jamanaw kan ka fɛɛrɛ ɲini o baara ni sɛnɛ in bɛ se ka layiriwa cogo min na, ale ni ka moyen kɛ entreprises bɛ se ka financer cogo min na, ale ni k'a fɔ ko mɔgɔw mana na n'u ka projets fɛnɛ bɛ se ka financer cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni nɔgɔlenya sira ye, a bɛɛ ka kɛ ni jɛlenya sira ye n'an b'a fɔ a ma ko transparence. E ka projet ɲɛnɛma bɛ e bolo, jamana bɛ se k'i dɛmɛ cogo min na, ale ni kɔfɛ ni e yɛrɛ ye sɔrɔ kɛ i bɛ se ka kɔmasegin min kɛ jamana ma, ninnu ni kan ka kɛ sababu ye an ka essayer cogo bɛɛ la an ka jamana a bɛ se ka layiriwa cogo min na. O de ye k'a fɔ ko hali o fɛnɛ kɔfɛ an bɛ to ka hakilina kelen fɔ ne a bɛ fɔ a ma ko doctrine militaire. E ka jamana yɛrɛ lakanda cogo o bɛ se ka lasabati cogo min na, i n'a fɔ an yɛrɛ ka constitution na a bɛ fɔ cogo min na ko la défense de la patrie est un droit pour tout citoyen malien. K'a fɔ ko kuma o kuma ni bingani nana kɛ an ka jamana kan, an ka kɛlɛ ka wuli ka i disi jɔ i ka jamana ye, ka kɛ tata ye i ka jamana ye, o kan ka kɛ diyagoya de jamanaden kelen kelen bɛɛ ye. Ninnu ye hakilina ye minnu kan ka lawaleya, barisa a man ka kɛ kumata dɔrɔn ye. Fɛn minnu kan ka lawaleya an ka jamanadenw kan ka tila ka a baara ka se ko o sabati, i n'a fɔ ko n'i taara an dafɛ dugu dɔw la olu bɛ ka a baara kɛ cogo min na. Barisa ni jamanaden ye hakilina mun minɛ, i b'a ye k'a fɔ ko o kɛlɛ o de bɛ nɔgɔya, kuma bɛɛ an bɛ to k'o de fɔ. I b'a ye k'a fɔ ko dɔnnibagaba dɔ bɛ yen ni Burkina président fɛnɛ don, a ye jumɛn fɔ? A ko une jeunesse mobilisée est dangereuse, une jeunesse mobilisée est une puissance qui effraie même les bombes atomiques. Ko kuma o kuma ni jeune conflit ni kun jeune wulila
k'a fɔ ko sifinkulu wulila k'u sigi k'a fɔ k'u bɛ kɛlɛ o kɛlɛ kɛ ko o kɛlɛ ko a bɛ nɔbɔ ko barisa k'u ye siran fɛn de k'u ye siran fɛn ye cogo min na ko hali tubabuw ka kɛlɛkɛminɛn minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko bombe atomique ko wa ko nin jeune ninnu ko u fanga ka bon ni o ye barisa ni olu wulila u jɔ fɛn o de tɛ yen nin de kan ka kɛ an ka hakilina ye an ka jamana kɔnɔna la o de sababuya y'a to an ka jamana ɲɛmɔgɔw u ye hakilina sɔrɔ k'a fɔ ko an ka nin sifinkulu ko a baara a ka se ka sabati cogo di ko fɛn min de ye k'a fɔ ko u ka tɔn minnu bɛ yen ka a tɔn ka ba don a la i b'a ye k'a fɔ ko o de kosɔn ni u y'a ɲini cogo bɛɛ la k'a fɔ ko tɔn min tun bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko conseil national des jeunes ni dɔw b'a fɔ ko CNJ ko ka taga fɛɛrɛ ɲini ka a ka baara kun u jɔ cogo la ka tila ka a laɲɛnɛmaya cogo la baara mun ni a bɛna se ka kɛ jamanadenw yɛrɛ u bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na o de hakilinaw kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ ko sifinkuluw ka sigi ka fɔ o kɛra n'a bɛ fɔ a ma ko états généraux dadon kɛra kow la ni anw yɛrɛ fɛnɛ kun sera a kɛnɛ kan ni an y'an hakilinaw an ye a caman fɔ i b'a ye k'a fɔ ko walasa ko o baara ko o lawaleya o de daminɛ la o don an kun taara a restitution dɔ la ni o ye a kɔmasegi tiɲɛ na an ye kuma an ye a caman mɛn wa an tilala ka an ka dɛmɛ ka a caman fɛnɛ fɔ ka tila ka eta u bɛ ka nin baara ɲuman mun ta ka tila ka an ka dɛmɛ ka a yira u ye nka o n'a ta o ta an ye majɛ minnu ye a la an bɛna an da don olu fɛnɛ la ko o de ɲɛfɔ barisa an ye jumɛn jateminɛ a la kuma mun na ni bɛɛ wulila k'a fɔ ko ko tɔɔrɔ de kɛra nin kow la ka taga ye k'a fɔ ko kuma min na ko mɔgɔ minnu kun bɛ ka tɔn dɔ kun gere ni anw y'a ye tagabolo kɛra u la ni a tagabolo ma ɲa ni o y'a kɛ ni danaya mun kan ka sabati u ni sifinkuluw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ma se ka sabati an y'a ɲini k'a fɔ ko an k'an jɔ ko ka segin an kɔ ko ka o baara ko k'a labɛn ko k'a ɲa nka an ye jumɛn de jateminɛ o la kuma min na o baara o kan ka taga labɛn ko o ɲa kuma fɔlɔ min na ni mɔgɔw kun welela ka taga a kumaw la an y'a ye k'a fɔ ko kuma caman a kun ɲɛfɔra ka ɲa ka taga ye k'a fɔ ko walasa k'e yɛrɛ ka jate sifinkulu ye f'i ka kɛ san 18 ka taga bila san 35 kɔnɔna la ale ni ka se k'a fɔ ko walasa e ka se ka kɛ a sifinkulu a tɔnw fɛnɛ ɲɛmɔgɔ ye ko problème foyi t'a la ko bɛɛ kun bɛ se ka a baara kun kɛ fɛnɛ n'i ka tɔn hakilina ye n'o y'a sɔrɔ i bɛ tɔn mun kɔnɔna la ko olu ye danaya mun da i kan aw ka se ka a baara ka a lawaleya nka an taara jumɛn de jateminɛ laban in kɔnɔna la ni anw yɛrɛ caman bɛ yen parisa ne tun bɛ commune 3 o ta kɔnɔna la n ye majɛ minnu ye a la ni mɔgɔw yɛrɛ n'a kɛra furukufuruku caman ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna an da don o dɔ la k'a fɔ o de ye k'a fɔ ko tuma min na an bɛ k'a ɲini k'a fɔ ko yɛlɛma ka kɛ mali kura u ka taga u ka labɛn ka ɲa an kana taga bin dingɛw kɔnɔ dingɛ mun ni an binna olu kun kɔnɔ fɔlɔ barisa an kun ye kow jumɛn k'u jateminɛ an ka jamana ninnu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ min kun mana kɛ ale kun bɛ CNJ kun labɛn cogo la walasa ou bien kafo labɛn cogo la ou bien hali tɔn wɛrɛ fɛnɛ kun bɛ yen ni tɔn minnu ni olu jatelen no mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ kɛ mɔgɔ labɔ mɔgɔw ye ni n'o y'a sɔrɔ ni gɛlɛya bɛ jamana kan ou bien n'o y'a sɔrɔ ni jamana kan ka weleweleda kan minnu kɛ i b'a ye k'a fɔ ko olu mɔgɔw de kan ka lawele ko olu labaara i b'a ye k'a fɔ ko o tuma kɔnɔna la ni ɲɛmɔgɔ minnu kun bɛ olu kun b'o labɛn ka bɛn u yɛrɛ ka yɔrɔ ma minnu n'a kun kɛra cogo la ni danaya mun ni o kan ka sabati jeunikuluw ni ɲɔgɔn cɛ a ma se ka kɛ a ɲɛma barisa a ɲɛmɔgɔw caman kun bɛ yen mɔgɔw kun ka danayaba kun tɛ yen hali ni wele kun kɛra i b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔw kun ka tagali a kun bɛ gɛlɛya o de hukumu kɔnɔna la baara caman kun bɛ yen a baara a kun bɛ gɛlɛya ni hakilinaw y'a kɛ n'an y'a ɲini k'a fɔ ko ka segin ka na an kɔ nka an ka kɔsanata mun na ni an ye jateminɛ minnu ye a kɔnɔna la o de ye k'a fɔ ko tɔn mun ni a kow bɛna sigi tuguni ko ka taga a ko k'a lakuraya kuma mun taara bɔ o kɔnɔna la k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ kɛ o ɲɛmɔgɔ ye n'o y'a sɔrɔ e tɛ tɔn kɔrɔlen kun kɔnɔna la k'a fɔ ko anw yɛrɛ ye a jɛya k'a fɔ ko gɛlɛya kɛra minnu na ko tɔɔrɔ kɛra u la ko danaya k'a ma se ka sabati ni an ko k'an bɛna kura ko o sira ta tuguni k'a fɔ ko o mɔgɔ kelen minnu bɛ yen ko fɔ olu kelenw de ka tila ka o baara kɛ ko yala o baara a bɛna se ka sabati wa yala mɔgɔ minnu bɛ yen ni jeunikuluw don ni u pɛrɛnn'o k'a fɔ k'u bɛ kɛlɛ kɛ u ka jamana ye ni u pɛrɛnn'o k'a fɔ k'u ka sigida k'u jɔlen don a layiriwa kama ni olu caman tilala ka na lasigi tuguni ko ayi ka aw tɛ se k'o baara kɛ ko barisa ko tɔn kɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yen ko olu de bɛ a baara lawaleya yala a baara a bɛna nɔgɔya wa yala danaya mun n'an bɛ ka a kuma fɔ a bɛna sabati wa barisa an y'o kuma kelen de fɔ ko walasa
danaya o ka se ka sabati an ɲɔgɔn cɛ a ka kɛ kuma bɛɛ jɛlenya o sira de kan i b'a ye k'a fɔ ko hali gɛlɛya minnu bɛ sifinkuluw ni ɲɔgɔn cɛ a caman bɛ yen ni danaya sabatila a caman bɛ yen a bɛ nɔgɔya kosɛbɛ ka tila ka taga ye k'a fɔ ko an ye minnu fana ye a kɔnɔna la o de ye k'a fɔ ko commission mun fana kan ka sigi commission mun kan ka baara in ka a lawaleya fana i b'a ye k'a fɔ bɛɛ ka mɔgɔ dɔ b'a la o ye tiɲɛ ministère bɛ mɔgɔ dɔ di ka taga ye société civile ale bɛ mɔgɔ 2 di nka mun fana de ye gɛlɛya ye tuguni o de ye k'a fɔ ko bureau kelen minnu bɛ yen ni mɔgɔw ko gɛlɛya bɛ olu kun kan kosɛbɛ ko olu mɔgɔ kelenw de mɔgɔ 10 bɛ tila ka taga kɛ ko o fana commission ko o fa tuguni n'u ye babu ye minnu ni jeunesse u tɛ ka u caman u tɛ ka faamuya kɛ a kɔnɔna la komi an y'an da don a la an tun tɛ Bamako fan bɛɛ nka an tun bɛ commune 3 kɔnɔna mun na ni a ko kɛra furukufurukuw ye ninnu de kɛra hakilinaw ye ni mɔgɔw ye u sɔnni sigi minnu kan o kosɔn an bɛ welewelemada kɛ kuma bɛɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma komi an y'an da don a la k'a fɔ cogo min na kɛlɛ a tɛ sabati ni sifinkuluw tɛ wa sifinkuluw fana u tɛ se ka kɛlɛ minɛ cogo si la ni u yɛrɛ fana ma organiser wa u organisation a bɛ sabati cogo di fo ka taga sɔrɔ danaya mun ni o kan ka kalifa u la u kɛlen ko o danaya k'o kɛ u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa o baaraw ka se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ o de laɲini bɛ an fɛ an ka baara in ka a bɛɛ kɛ jɛlenya o kɔnɔna la ka tila k'a laɲini kɛ kuma bɛɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ko ale wulilen don k'a jɔ a ka jamana ko la ka wuli k'i jɔ i ka sigida ko la ko a mɔgɔw bɛ se ka wuli ka a kɛlɛ kɛ da ka yɛlɛ u bɛɛ ye bɛɛ ka se ka wuli i bɛ se ka sɛbɛn mun kɛ i ka jamana la o baara ka se ka o kɛ i ka jamana ye ninnu ye hakilina mun tun bɛ an bolo bi an ka babu a fɔlɔ la o kɔfɛ an bɛna an da don an ka babu a filanan la ni o de ye k'a fɔ ko kuma mun na an y'an da don a la an ka sigi tɛmɛlenw na k'a fɔ ko kuma mun na ni binkani nana kɛ an ka jamanaw kan ni a ma kɛ ni dɔwɛrɛ yɛrɛ ye tɛgɛ di ɲɔgɔnmaya tun bɛ an ka jamana ni mɔgɔ minnu ɲɔgɔn cɛ ni an b'u dɔn ni Occident ye ni a dɔ ye Amérique ye ni a dɔ ye France ye i b'a ye k'a fɔ ko binkanikɛ wale minnu nana sigi an ka jamana yɛrɛ kun kɔnɔna la olu yɛrɛ kun kɛlen don o binkani a sinsinbaga ye olu yɛrɛ kun kɛlen don mɔgɔw ye mɔgɔ minnu yɛrɛ kɛra ni binkanikɛbagaw a nabagaw ye wa olu yɛrɛ kɛra mɔgɔw ye fɛnɛ mɔgɔ minnu kɛra sababu ye ka binkani ka a sama ka se an ka jamana ninnu o kɔnɔna la o de hakilina kɔnɔna na an ka jamana wulila k'a fɔ ko walasa ko ka dankari kɛ nin ko in na k'an ka a essayer cogo bɛɛ la ka tɛgɛ di ɲɔgɔnmaya kɛ anw ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ o de bolo di ɲɔgɔnya y'a kɛ ni Mali ye welewelekan bila ani Russie ma i n'a fɔ Mali dafɛ dugu wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen minnu ye o weleweleda kelen bila Russie ma ka o baara ɲɔgɔnya ka se ka o sabati o de hukumu kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ ko Russie ka ministre des affaires étrangères n'a bɛ fɔ a ma ko Sergei Lavrov a taara tagala Congo mun ni kɛlɛ binnen don u ka jamanaw kan i b'a ye k'a fɔ ko nin Congo 2 tɔɔrɔ dan de talen don ka ɲɛsin ninnu ma barisa k'a fɔ k'u ka dugu jukɔrɔ nafolo minnu bɛ yen u bɛ ka sɔrɔ mun kɛ tubabuw tɛna sɔn cogo si la u ka dan olu kelen ma o hakilina de kɔnɔna la fɛnɛ u tilala ka fɛɛrɛ ɲini cogo bɛɛ la ka na Russie kana baara kɛ ni Burkina ye fo kana se bibi na an bɛ ka se ni Tchad yɔrɔ ma i b'a ye k'a fɔ ko ministre a selen Burkina a y'o kuma de fɔ k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu kan ka kalan kɛ formateur minnu bɛ yen instructeur minnu bɛ yen ni olu kan ka formation kɛ Burkinabéw kun u bɛ se k'u yɛrɛ ka jamana k'a lasinsin cogo min na ka se ka dɔnniya sɔrɔ ale ni ka se ka kɛlɛkɛminɛn ɲɛnamaw sɔrɔ k'u ka kɛlɛ kɛ k'u bɛna fɛɛrɛ ɲini ka dɔ fara o jamaw kan ye tuguni ale ni kɛlɛkɛminɛn minnu bɛ yen k'u bɛ k'o di Burkina ma i b'a ye k'a fɔ ko tellement que nin baara a bɛ ka se ka sabati hali kunu an kɔrɔ Burkina président ni o ye Ibe a ye minɛn ɲɛnamaw ta tuguni ka di Burkina finitigilakaw ma ko nin binkani minnu bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ko nin bɛna kɛ anw bolo hakilina kɔrɔ de n'an b'a fɔ a ma ko histoire ko wa ko an ka jamana ninnu k'a bɛna kɛ nin binkanikɛla ninnu bolo tasuma de i b'a ye k'a fɔ ko o kosɔn Ibe a taara o minɛnw ko olu di u ma o de hukumu kɔnɔna la minɛnw fana kɔfɛ kɛlɛkɛ hukumu fana kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko Russie ani Burkina ko u y'a jigiya k'a fɔ k'u bɛna baara kɛ domaine wɛrɛw fana la
ni o domaine ye sɔrɔ yɛrɛ ta fanfɛla ye n'an b'a fɔ a ma ko économie an ka jamanaw u bɛ se ka layiriwa cogo min na économiquement an bɛ se ka dɛmɛw kɛ cogo di yalasa an ka jamana a usine ko u bɛ se ka sabati cogo di an ka jamana a dun ka fa a bɛ se ka sabati cogo min na ni bolodi ɲɔgɔnmaya ye ani Russie olu ni ɲɔgɔn cɛ o fana kɔfɛ ko o yɛrɛ fana tɛmɛlen kɔfɛ ko fɛn min ye k'a fɔ ko tɔɔrɔ min b'an ka jamana kan ni o ye courant ko ta fanfɛla ye ni an b'a dɔn ni énergie ye ko o fana okumu na Russie bɛna se ka dɛmɛ mun fana kɛ i b'a ye k'a fɔ ko kɔsan na an ka jamanaw ni Russie ka société dɔ ye baara bolodi ɲɔgɔnmaya dɔ kɛ k'a fɔ ko Rosatom k'u bɛna fɛɛrɛ ɲini ko fɛn min ye k'a fɔ ko énergie nucléaire o bɛ se ka basigi an ka jamana kɔnɔ cogo min na o de hukumu kɔnɔna la tellement que a ko yɛrɛ jara Burkina ministre des affaires étrangères ale ko bi ko Russie kɛra sababu ye kuma mun na mɔgɔw kun bɛ ka miiri ko énergie nucléaire ko olu bɛ se ka kɛ fɔtaw de an ka jamana kɔnɔ ko nka k'a kɛwaleya ko o bɛ gɛlɛya an ka jamana kɔnɔ ko bi ko Russie kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min ye a yira k'a fɔ ko ja ko ninnu kun ye miiriya suw de ko nin baaraw ko an ka jamana ko a bɛ se ka sabati wa an ka jamanaw a baara a bɛ se ka kɛ a ɲɛma ye a tilala k'a yira k'a fɔ ko kuma min na ko u bɛ kuma yɛrɛ kɔnɔna la ko o temps kɔnɔna la k'u yɛrɛ ka ministre yɛrɛ bɛ Rusilamu ni a bɛ ka forum ta a ko kɔnɔna la n'u bɛ ka hakili jagabɔ kɛ a baaraw u bɛna se ka sabati cogo min na ye wa ko ninnu de ye domaine ba camanw ye ko hali fɛn min de ye k'a fɔ ko sigikafɔ domaine wɛrɛw kɔnɔna la Burkina ale ni Russie la u bɛna tɛgɛ di ɲɔgɔnmaya kɛ nin bɛɛ de hukumu kɔnɔna la i n'a fɔ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la Mali la anw ye a baara kelen kɛ cogo min na k'a fɔ ko binganikɛ wale a nana sigi an ka jamana kɔnɔ cogo min na ko anw ye o hakilina de sɔrɔ k'a fɔ ko an ni Russie u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mun ni a bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔna la ale ni ɲɔgɔn bonya kɔnɔna la ale ni k'a fɔ i k'i ta sɔrɔ ne yɛrɛ fana ka n ta sɔrɔ o hukumu o kɔnɔna la Burkina o fana ye o hakilina kelen de sɔrɔ o hakilina in okumu kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ ko Tchad ale fana ye fɛɛrɛ ɲini o bolodi ɲɔgɔnmaya a bɛ se ka sabati u fana ni Russie ɲɔgɔn cɛ cogo min na ka taga bila ko kɛlɛ o sira fɛ fɛn min ye k'a fɔ k'u ka finitigilakaw k'u dɛmɛ ale ni kɛlɛkɛminɛnw o bɛ se ka lasabati cogo min na i b'a ye k'a fɔ ko Russie de olu de b'a kɛ ni bolodi ɲɔgɔnmaya bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ko olu t'a fɔ ko tuma min na ni e bɛ jɛ la ko nin fana ni e ni i man ka jɛ ko o tɛ Russie ka tagabolo ye i n'a fɔ ko tubabu tɔw bɛ a miiri cogo min na k'a fɔ ko tuma min na ko e ni olu bɛ jɛ la ko e n'olu kelen de don wa ni e ni mɔgɔ wɛrɛ min bɛ baara kɛ ni olu ko ayi ko olu ma jɛ ni o ye e ni olu man ka baara kɛ i b'a ye o de hakilina kɔnɔna la Tchad ministre a y'a yira k'a fɔ ko olu ka jamana ko o ye olu yɛrɛ de ta ye k'a fɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ ko e nana k'e bɛna ingérence k'u ka jamana kɔnɔna la k'a fɔ k'e bɛ n'i ka miiriya suw ta k'a fɔ k'e bɛ o tagabolo kɛ olu ka jamana kɔnɔna la ko olu sigilen tɛ o kama dɛ ko wa ko baara kɛ ni olu kan ka bolodi ɲɔgɔnmaya kɛ u ni jamana o jamana ɲɔgɔn cɛ ko olu ye u ka état souverain k'a fɔ k'u ka yɛrɛbaya u ka jamanatigiya ko o ye olu yɛrɛ de ta ye ko wa ko olu t'u sen don mɔgɔ wɛrɛ ka kɛlɛ la fɛn min ye k'a fɔ ko bolodi ɲɔgɔnmaya u bɛ se k'o kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ko olu b'o o baara k'o kɛ u ni mɔgɔ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni a ma bɛn mɔgɔ min ma ko e de bɛ se ka i ka koso ani n'i ka kasa i n'a fɔ Mali y'a kɛ cogo min na ko o baara kelen o ta o cogo la ka taga ni o ye ni hukumu de kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko Russie ministre a y'o hakilina jigin de kɛ k'a fɔ ko olu ni Tchad ka bolodi ɲɔgɔnmaya i n'a fɔ u ni farafinna a bɛna bolodi ɲɔgɔnmaya tɔ min kɛ ko a tɛna sinsin jɔnya o hakilina kan k'a fɔ ko an bɛ e jate an b'a jate i b'a fɔ anw de ye e ka ɲɛmɔgɔ ye wa e de ye an ka jɔn ye ko o hakilina mun bɛ yen ni tubabu tɔw b'o kɛ ko tɛ olu tagabolo ye ko wa ko olu bɛna baara la jɛlenya la aw ni ɲɔgɔn cɛ kuma min na e ka sɔrɔ ye mun ye i yɛrɛ b'o jɛya olu fana ka sɔrɔ ye mun ye olu fana b'o jɛya baara a ka kɛ bɛn ale ni keleya ale ni ɲɔgɔn bonya o kɔnɔna la ko o de danfaraba bɛ olu ni tɔw ɲɛ olu ni tɔw tagabolo o ni ɲɔgɔn cɛ an y'a ye k'a fɔ ko Russie ye o preuve de yira wa u n'u ka baara bolodi ɲɔgɔnmaya an ka jamanaw kɔnɔna la u ye o tagaɲɛ o nafa u ye o de yira ni anw sera ka fɛɛrɛ ɲini anw ka binganikɛ walew a kɛbagaw tubabuw la ale ni a kɛbagaw tubabu jɔnw ale ni tubabuw yɛrɛ nana minnu ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ka na binganikɛ wale ta ka ɲɛsin an ka jamana o ma nka o n'a ta o ta i n'a fɔ an b'a fɔ cogo min na an jɛra togo togo a ka kan kuma bɛɛ an ka barrières fana kɛ
an ka hakilinaw ye mun ye an ka jateminɛw ye mun ye an ko o fɛnɛ fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye kuma bɛɛ an bɛ to k'o de fɔ o de ye k'a fɔ ko nin bolodiɲɔgɔnya in tiɲɛ don a cɛ ka ɲi nka walasa an kana bin dingɛ kɔrɔw kɔnɔ an ka fɛɛrɛ ɲini kuma bɛɛ a kana kɛ baara kuntalajanw ye ale ni k'a fɔ a kana se togo la kuma si fo ka taga ye k'a fɔ ko irisiw ka base ko o kana sabati an ka jamana kɔnɔna na ninnu de ye baaraw ye an kan ka fɛn minnu ko olu jateminɛ ale ni k'a fɔ ko an ni irisiw bɛ nin bolodiɲɔgɔnya min fɛnɛ kɛ a ka taga sɔrɔ kuma bɛɛ i n'a fɔ anw yɛrɛ bɛ ka a kumaw fɔ cogo min na o don an y'an da don Arabi Saoudite la o don an y'an da don Qatar la ka taga se o arabu duguw caman bɛ yen u sera k'u ka ressources ka a protéger cogo min na ka se ka bolodiɲɔgɔnmaya kɛ cogo min na u ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka tila k'a kɛ olu ka sɔrɔ u ka se ka caya cogo min na ninnu ye hakilinaw ye an ka ninnu jateminɛ kuma bɛɛ an ka négociation kɔnɔna la fɛn minnu de ye k'a fɔ ko clause walasa an ka jamanaw k'a fɔ ko dɔnniya an ka dege baara la o dɔrɔn t'a bannen nka a dɔnniya yɛrɛ bɛ sinsin ni fɛn minnu ye n'an taara minɛn labɛnw na minɛnw yɛrɛ bɛ se ka labɛn ni hakilina minnu ye walasa don n'a nataw an yɛrɛ fɛnɛ ka se ka a baaraw kɛ an yɛrɛ ka jamanaw la hali mɔgɔw bɛ mun fɔ ni arme nucléaire a kow bɛ se ka lasabati cogo min na don n'a nataw la an fɛnɛ ka jamanaw ka se ka kɛ jamanabaw ye minnu ni u fɛnɛ bɛ se ka u disi gosi k'u yɛrɛ fɛnɛ b'u ka arme nucléaire k'a labɛn u yɛrɛ ye i n'a fɔ Iran jamanaw u bɛ ka se k'a kɛ cogo min na k'a fɔ ko don n'a nataw la ko an bɛ ka minɛn minnu san technologie domaine la an yɛrɛ ka kɛ sababu ye ka kɛ a technologie minɛnw a labɛnbagaw ye an ka jamanaw kɔnɔna la an kan ka fɛɛrɛ ɲini n'a bɛ fɔ ninnu de ma ko transfert de compétence an fɛnɛ ka se ka o baaraw ko o lawaleya kuma bɛɛ o de ye k'a fɔ fɛnɛ ko an ka jamanaw kɔnɔ fɛnɛ n'a ma ɲa an ka dɛmɛbagaw fɛn fɛn bɛ yen ko u bɛ baara fɛn fɛn kɛ an ka jamana kɔnɔ a ka taga sabati k'a fɔ ko an ni u bɛ jɛ kuma bɛɛ ka a baaraɲɔgɔnyaw kɛ kuma bɛɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ninnu ye hakilina ye an kan ka fɛn minnu fɛnɛ sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ barisa anw bɛnna togo togo a ka kan i yɛrɛ fɛnɛ i k'i janto i yɛrɛ la kuma bɛɛ ninnu kun ye hakilina ye an sera ka mun sɔrɔ an ka babu o filanan la o kosɔn an bɛna bi an ka babu o sabanan la n'o de ye k'a fɔ ko tuma min na ko nin bingali jugu a nana se an ka jamanaw ma i b'a ye k'a fɔ ko Mali a n'a ka dɛmɛw sababuya la Mali sera k'i banba ka se ka armée ba sigilen finitigilakan minnu ba sigilen don finitigilakan minnu yɛrɛ dabɔlen don sisan kɛlɛw kama ka se ka o sinsin an ka jamana kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko o den tɛ kɛ hali bi i bɛ taga sɔrɔ ko an ka jamana u kɛlen don ka bɔrɔntɔli de ta ka ɲɛsin ni tiɲɛnikɛlaw ma an ka jamana o kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ hali n'a ka ja k'a fɔ ko nin tiɲɛni u kɛbaga fɛn fɛn bɛ yen n'an ye fagali jugu ta ka ɲɛsin u ma kuma o kuma ni tubabuw n'u mana ni lagosilikan ye u bɛ na ni tɔɔrɔkanw ye k'o lase an ka baarakɛbagaw ma u bɛ na n'o ye ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma ninnu ye kuma ye an tɛna an sɔnni sigi minnu kan barisa tɔɔrɔbaga fagacogo cɛɲuman tɛ o la dɛ i ma n'o sɔrɔ cogo min na i b'o faga ten cogo la u baara de hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ k'an ka finitigilakaw ko nin kalo kɔnɔna la u ye o baara kelen de ta ko o ɲɛsin ninnu tiɲɛnikɛwale ninnu ma tiɲɛnikɛwalekɛla ninnu ma an ka jamana fan 14 a bɛɛ la i b'a ye k'a fɔ ko DIRPA u ye o kumaw de ɲɛfɔ k'a fɔ ko jamana fan bɛɛ fɛ i b'a ye k'a fɔ ko an kɛlen ka nin tɔɔrɔ ko o de ta ka ɲɛsin nin tiɲɛnikɛla ninnu ma i n'a fɔ an dafɛ damana tɔw la u bɛ ka a baara kelen in kɛ cogo min na Burkina bɛ o la Niger b'o o la fo ka taga se Mali yɛrɛ ma an bɛ ka nin gɛlɛya ko o de ta ka ɲɛsin ninnu ma kuma min na ni ninnu kun bɛ n'u sigi an ka jamana kɔnɔ ka taga base kunturu ka taga fagali kɛ ka tila k'a fɔ ko u sigi o kɔnɔ ko nin baara ko o bɛɛ de gɛlɛyara u bolo i b'a ye tellement que ko in ko a tun gɛlɛyara fo tubabuw yɛrɛ kun ye a diya k'a fɔ ko Mali bɛ guerre mun kɔnɔna la ko guerre asymétrique ko kɛlɛ mun kɔnɔna la ko mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si dɔn ko ninnu kun nana ko o baara sugu de ta ka ɲɛsin an ka jamana ma kuma bɛɛ i bɛ taga sɔrɔ ninnu kun bɛna bin jamana dugu kunturu de kan ka muso kɔnɔmaw ko olu faga ka tila ka jamana ka a jigin i b'a ye mɔgɔw ka nafolomafɛnw ka taa don o la u bɛ se ka fɛn o fɛn suɲɛ bagan na u bɛ se ka fɛn o fɛn suɲɛ nafolomafɛn wɛrɛw la ka a bɛɛ suɲɛ ka se ka taga ni a ye ka taga tɔɔrɔ ale ni boli ko o de kɛ an ka jamanadenw ko o kɛ olu tagabolo kun ye i b'a ye k'a fɔ ko DIRPA a y'i da don o la an ye nin baara minnu kɛ k'a fɔ k'an ka pankuruw ka se ka gɛlɛya minnu ta ka ɲɛsin ninnu ma ale ni an ka senamatigi minnu bɛ yen minnu bɛ finitigilakan minnu bɛ yen ni olu bɛ tɛmɛ dugumala fɛ n'an b'a f'u ma ko armée de terre ko an ye nin baara ka a sinsin ka se ka tɔɔrɔ ta gɛlɛya ta
fagali ta ka ɲɛsi nunu mɔgɔw ma cogo min na ko nka ko an y'a ye k'a fɔ ko armée ni hakilina min sɔrɔ k'a fɔ ko fɔlɔ ko an tun b'an sigi u kana tiɲɛni kɛ u bɔ yen ko ka tugu u ɲini ko sisan ko o de dabilala ko bi ta kɔ bi ta ɲɛ an ka armée ale yɛrɛ de bɛ wuli k'u ɲini fan bɛɛ fɛ ko o gɛlɛya mun bɛ u kan o kosɔn k'u bɛ ka a essayer cogo bɛɛ la k'a fɔ k'u bɛ u ka kɛlɛcogo ka a yɛlɛma n'u m'a fɔ k'u bɛ taga se dugu dɔw ma k'u bɛ taga essayer k'u ka taga binganikɛ wale kɛ i b'a ye k'a fɔ k'u bɛ fɔdon don mɔbili dɔw kɔnɔ ou bien ka fɔdonkuru sigi yɔrɔ dɔ la k'a fɔ k'u bɛ taga fɔ ko ka olu fɔdon u b'a fɔ k'u bɛ o baaraw de kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko kamikaze n'u ma o baaraw kɛ u bɛ taga explosif kɛ i b'a ye k'a fɔ ko ou bien k'u bɛ taga siraw fana kɛ mun de ye k'a fɔ ko jan ko ka taga o da o de janba ni u bɛ k'a fɔ k'u bɛ o baara kɛ nara zone kɔnɔna la ni o zone dɔ ye murja ye an kun y'an da don a la an ka sigi tɛmɛrɛw la k'a fɔ ko o murja de u taara k'a fɔ k'u bɛ taga nin baara kelen de kɛ n'an ka armée ye gɛlɛya cogo bɛɛ ta ka ɲɛsin nin mɔgɔ kɛwale ni tiɲɛni kɛwale ninnu ma ko nka ko DIRPA ka communication na ko n'i y'a ye ko ninnu sinsinlen don murja kan ko murja de ye zone ye zone mun ni a b'a kɛ ni i bɛ se ka Mali fan bɛɛ la sɔrɔ nɔgɔya la a kɛra Mali kɔrɔyanfa ye a kɛra Mali cɛmancɛyanfa ye ou bien a kɛra Mali dugumalayanfa ye k'i bɛ se ka olu lasɔrɔ cogo min na ko o kosɔn k'u bɛ taga a essayer ka taga fɛɛrɛ ɲini k'a fɔ k'u bɛ diversion kɛ an ka mɔgɔw la walasa u ka se ka tɛmɛ sira sɔrɔ ka se k'a fɔ k'u bɛ taga nin yɔrɔ ninnu na sɔrɔ ko barisa ko hali tɛmɛli ko o bɛɛ de gɛlɛyalen don ninnu ma o kosɔn an b'a yira k'a fɔ kuma bɛɛ k'an ka dɛmɛ o bɛ an ka jamana denw o bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye wa an ka dɛmɛ o bɛ an ka finitigilakaw ye kuma bɛɛ kuma min na ni u la k'a fɔ ko ni bingani ko an bɛ ko bɛɛ kɛ walasa nin tɔɔrɔ ye a kana kɛ an ka jamana la o t'a bannen a kana kɛ ala an dafɛ jamanaw la i b'a ye k'a fɔ ko o de kɛra a baara olu kɔnɔna ye nin ye wolowolow ye ninnu ye kumakanw ye an ye mun sɔrɔ bi ko o kɔnɔ kuma ko o lase an ka lamɛnbagaw ma ka tila k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ o t'an ka bi thème kɔnɔna la k'a fɔ ko ka da Mali a gɛlɛya kan kuranko sababuya la an kun ye an da don a la k'a fɔ ko o don k'an ka jamana ɲɛmɔgɔ a taara ka taga fɛn mun de ye k'a fɔ ko panneau solaire n'an b'a fɔ a ma ko centrale solaire ka taga fɛɛrɛ ɲini olu ka sigi jamana fan dɔw la minnu bɛna se ka fɛɛrɛ ɲini ka ta kɛ Mali gɛlɛya la kuranko o sababuya la o fɛn tɛmɛnen kɔfɛ an kun ye an da don a la k'a fɔ ko jamana k'a bɛ ka a essayer cogo bɛɛ la walasa an ka jamana kuranko a kana se ka sabati sira kelen fɛ a ka layiriwa ka taga fan wɛrɛ fɛ o de hukumu kɔnɔna la hali kunun bɛɛ Asimi a sera ka fɛɛrɛ ɲini ka taga groupe minnu bɛ yen ni o fana bɛna se ka dɛmɛ kɛ an ka jamana a kuranko la ka taga groupe den 15 ka se ka o di an ka énergie a ministre ma walasa gɛlɛya mun bɛ an kan jamana kɔnɔ kuranko sababuya la u ka se ka ta ka tila k'a yira k'a fɔ ko o groupe 15 kɔfɛ ko 10 wɛrɛ fana bɛ yen ni ala sɔnna ma mun fana ni a kan ka se ka na o kosɔn an b'a yira kuma bɛɛ ni ko an tɛ sɛgɛn a fɔli la k'a fɔ ko an ka foli ale ni wale ɲuman dɔn o bɛ an ka jamanatigiw ye ka yira k'a fɔ ko kuma mun na ni nin gɛlɛya sugu ni a taara ka ɲɛsin an ka jamana ma u ye a yira sira bɛɛ fɛ k'a fɔ ko olu ta o ye jamana ko de k'a yira sira bɛɛ fɛ ko kuma o kuma ni tɔɔrɔ ni o nana jamanadenw na ko olu fɛnɛ ka a bɛ i b'a fɔ ko o tɔɔrɔ a sigira olu kelen de kan i n'a fɔ Thomas Sankara a delila k'a fɔ cogo min na ko ni jamana ɲɛmɔgɔ ko ni a ye pa kelen ta jamanaden kɔfɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko i bɛ tila ka pa 100 k'i bɛ tila k'o de ta o de ye hakilina kɔnɔna la ni anw ka jamana ɲɛmɔgɔw ni u bɛ k'a faamu k'a fɔ ko jamanadenw mana a miiri ko ka taga sira min fɛ ko o de ye a ɲɛnama ye ni u bɛ ko o baara k'o kɛ o sɛbɛn ni ne kun ye wele hakilinaw ye mun ni an sera ka a lasabati an ni ɲɔgɔn cɛ ka aw hakili lajigi k'a fɔ ko bi ka an kuma an ka page de kan ni o ye Malikura taasira ye wa an n'aw balimakɛ de kun don Ibrahima Maka an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye salamu aleykum.